na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasituma bi tarata min na bɛnnen bɛ nazara san kalo 4 na avril kalo do bi o tile 4 ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min y'a sɔrɔ n'o ye sunkalo ye an balana ka fɔ bi o tile 13 ye jate la san kalo 9 na do hijira san 1444 san dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ mars kalo min n'an bɔra o kɔnɔ na an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ye baara minnu kɛ olu ɲɛ fɔra an ka kunnafonidiso kɛra min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara kunnafoni sira min ɲɛsinnen bɛ sɔrɔsilakaw ka ɲɛnabɔli ma n'o dir'e pa ye o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la min ka dɔn ka fɔ Yoroso marabolo kɔnɔ na wulikajɔba min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ yen nin waati in na ka yira k'a fɔ Marocains fɛ yen ko i ka dɔn k'a fɔ tilancɛ baara minnu kɛra n'olu kun kan ka ye kuri fɛ k'a fɔ k'u ni kuri de ka surun o baara min ma se ka kɛ n'o kɛra gɛlɛya ye kununko Kucala gouverneur taara ɲɛda kɛnɛ kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an bɛ waati min ko bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na wulikajɔw bɛ senna o n'a ta o waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na min marifatigi dɔw olu kɛlen bɛ ka sigi kɔni ka don gɛlɛya la ka maa caman kɔni ka sigi don gɛlɛya la olu ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasama balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ min ye Kucala marabolo ye an b'a lɔn k'a fɔ Mali ka taa fo ale ni Burukina danɲɛma yɔrɔw la yɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ ye Mao ale bɛ kɛ k'a fɔ Yoroso marabolo kɔnɔ na tilancɛ baara minnu n'i y'a sɔrɔ n'olu bɔra ka kɛ ne y'a sɔrɔ o ye découpage min n'o bɔra ka kɛ o baara min bɔra ka kɛ kuri kɛra damana cercle o kɛlen kɔfɛ ni Marocains y'a jira k'a fɔ k'olu ni kuri de ka surun i bɛ bɔ olu fɛ ka na kuri de ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka kilomɛtiri caman fana kɛ ka taa Yoroso n'a ma ɲɛ k'a fɔ kuri kɛra ye ka ban k'olu kɔni kan ka to kuri de fɛ o kɔni kɛra ɲɔgɔn sama-sama ye an b'a dɔn k'a fɔ k'u ka ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafoni na ko maire la ka taa se dugu ɲɛmaa dɔw ma k'i ka dɔn k'olu fɛ ko tɛ nka dugulama bɛɛ lajɛlen jama fanba olu bɛɛ lajɛlen kɔni ne b'a fɛ u ka to kuri o kɔni kɛra ɲɔgɔn sama-sama ni ka siratigɛw kɛ o kɔfɛ wulikajɔ minnu kɛra dɔgɔfɔɲɛ tɛmɛnen na n'i y'a sɔrɔ o daminɛna juma dɔ kana sibiri la k'o yɛrɛ senfɛ girikajɔ ninnu senfɛ ko fɔ marifa ci dɔ bɔra la ka kisɛ ka maa fila bɔɲɔgɔn la nka i ka dɔn k'u kɔni ma kasara u ni na o kɔni kɛra population n'i y'a sɔrɔ o ye dugulamaw ye olu ye wulikajɔ ka maire ka yɔrɔ dɔw ka se k'olu tiɲɛ ka maire ka mobili jɛnni minnu kɛ ni an b'a lajɛ k'a fɔ ka maire ka mobiliw tiɲɛ ka tila ka tiɲɛni ta ka ɲɛsin yɔrɔ dɔw ma n'i y'a sɔrɔ ni maire lakaw n'i y'a sɔrɔ olu tɔgɔ bɛ fɔ fɛn min na o baara min kɛra maire kɔnɔ n'a ka denbaya nin waati na k'u tɛ dugu in yɛrɛ kɔnɔ na tuma min na n'o kɛra min ka dɔn k'a fɔ Kucala gouverneur ye kununko ale wulila sɔgɔmada tilegan fɛ ni k'i kunda yen nka o senfɛ avion o tun bɛ sanfɛ an ka lakanabaaw camanba de tun bɛ Kucala gouverneur nɔfɛ ni ka se ka taa n'a ye an b'a dɔn k'a sɛnsɛn ni ka taa n'a ye fo Mao tuma min na ni gouverneur taara yen an b'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ka taa se dugulamaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan a da sera kɔrɔfɔ ma a y'a yira Marocains la k'a fɔ ale bɛ fɛn min f'u ye u ka to ale kɔ ni Ala sɔnna ma fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o de da ka di jamana na ni Ala sɔnna ma ale ɲɛ bɛ ko la a nana ɲɛ da kɛnɛ kan k'a dɔn min yɛrɛ bɛ yen wa n'u tora a kɔ fɛn min ye ɲinifɛn ye n'o kan ka kɛ sabatifɛn ye min da ka di Mali la ni Ala sɔnna ma ko baara bɛna bila o minɛ kɔnɔ na maa caman ka fɔ la ko gouverneur ka kuma min fɔra kununko o kɔni i ka dɔn k'a fɔ ji jigin maa caman ka to na wa u bɛ fɛn min fana ɲini tuguni gouverneur kɔni tiɲɛ na la k'a nana kuma ɲɛnama fɔ ani o kɔfɛ a kuma n'u fɛ ni basigi ye ka kuma u fɛ ni ladamu ni kodɔn ye an b'a dɔn k'a fɔ k'o kɔni y'a to maa caman bɛ yen min fari fara kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma hali bi fanga i ka dɔn foyi tɛ ka kɛ ni fanga tɛ wa u yɛrɛ b'u sara fanga na ka tila k'a ɲini fanga fɛ hali bi olu bɛ fɛn min nɔfɛ u ka to kuri de fɛ kuma kun wɛrɛ tɛ dɔ wɛrɛ ye wulikajɔ minnu kɛra gouverneur fɛ a fura ka tanu ka barikada an bɛ dugawu kɛ n'i y'a sɔrɔ fɛn min da ka di an ka jamana na i yɛrɛ bɛ la k'an bila o sira kan n'an bɔra yen an ka sɔrɔsilakaw ka kunnafonidiso n'o ye DURPA ye olu ye ɲɛfɔli kɛ mars kalo min n'an bɔra kɔnɔ na baara minnu sera ka k'o kɔnɔ na ni baaraw bɛ cogo jumɛn de la o kumatigi maa min ye colonel Sulemani Danbele don a ye kuma min fɔ kunnafonidaw ɲɛkɔrɔ o ko senfɛ an ka colonel lamɛn. Kalo tɛmɛnen na n'o ye mars kalo ye
anga finitigilakaw ye opération aéroportée o tan wɔɔrɔ de kɛ opération aéroportée jumɛn de ye ka anga finitigilakaw don avion kɔnɔ k'u ta o b'a sɔrɔ u ye renseignement sɔrɔ k'a fɔ tigitigi terrorisiw bɛ nin sigida in na ou bien terrorisiw bɛ nin taama in na u b'u don avion kɔnɔ ka t'u fili yɔrɔ dɔ la u bɛ kɛlɛ kɛ ka dankari kɛ terrorisiw la avion bɛ tila k'u ta ka taa ani an b'a fɔ mun ma opération mission de reconnaissance fɛnɛ k'a fɔ an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ terrorisiw u carilen bɛ nin yɔrɔ in na ou bien u bɛ ka bɔ nin sigida in na u bɛ ka taa nin sigida in na an ye kibaruya mun sɔrɔ tigitigi tiɲɛ de wa nkalon don an bɛ wuli ka taa lajɛ a bɛ yen wa n'a bɛ yen fɛnɛ u kan ka baara mun kɛ u b'o kɛ an y'o 32 de kɛ kalo tɛmɛnen na laban o ye avion ani drone olu bɛ baara mun kɛ an y'o 16 fɛnɛ de kɛ kalo tɛmɛnen na an ka pankulu u ye heure 1000 ani 180 de kɛ sanfɛla la donc mun ta ye ka mɔgɔw ta ka t'u bila wa mun ta ye ka kɛlɛ kɛ mugu jugu ci o mun ta ye ka jateminɛ kɛ sanfɛla la mɔgɔ jugu ninnu bɛ fan ɲuman u bɛ ka mun de kɛ kalo tɛmɛnen na an ye dankari kɛ jatigɛwale mɔgɔ 168 de la donc k'a fɔ minnu welewele bilala minnu ma sika kɛlen b'u la o ye mɔgɔ 91 ye donc n'i ye maramafɛnw ta k'a lajɛ maramafɛn 54 o de bɔsila jatigɛwale mɔgɔw la donc n'i ye bolimafɛnw lajɛ mobili 19 soit dankari kɛl'olu la k'u jeni ou bien u minɛna jatigɛwale mɔgɔw la ani moto 38 donc jugujugɔrɔ mugujugu an ye o 13 dankari kɛl'o la terrorisiw ka base o 20 de fana ci la bɔgɔbɔgɔ donc n'i ye o lajɛ yɔrɔ o kɔni an tɛ se k'o baara bɛɛ kɛ ni tiɲɛni fana ma don an kun dɔɔnin tiɲɛni ninnu sɔrɔla u kelen bɛ k'a kɛ sisan u bɛ mugujugu minnu bɛ fili à 20 km minnu bɛ fili 30 km donc n'an b'a fɔ olu ma obus donc u bɛ ka olu de fili olu de ye dankari k'an na kosɛbɛ kalo tɛmɛnen na. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun y'an ka sɔrɔsilakaw ka kunnafonidiso DIRPA ɲɛma kan ye Colonel Law Suleiman Dambele an bɛ dugawu kɛ fɛn o fɛn da kɛra ka jamana yarabi la Mali basigi lafiya o se masara ma ne la ka an ka jamana segin o minɛ kɔnɔ na u bɛ caman na bi n'i y'a bɛlɛlen fara ɲɔgɔn kan ni jamana ka basigi don ala ka jamana ye ne ka yakubaya n'an bɔra ye waati kelen ninnu kɔnɔ la gɛlɛya kɔnɔ u bɛ maraw kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ u b'u sɔn nka u n'a ta bɛlɛlen kɔnɔ na gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman na sango bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na Siribala marabolo kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ u bɛ ɲɔnɔ cercle kɔnɔ o yɔrɔ in na nadaninkaw fɛ olu kɔni kelen bɛɛ bɛ datuw ye sunɔgɔtiw ye u tɛ da sango ka sunɔgɔ ka sɔrɔ ka jariwala tigilamaw sanga ni waati bɛɛ u bɛ na yɔrɔ in na ka segin nin waati laban ninnu kan o kelen bɛ ka gɛlɛyaba yɛrɛ ta ka ɲɛsin u ma yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma nadaninka dɔ b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan i yɛrɛ ɲɛfɔ e ye jɔn ye. ne tɔgɔ Bukari Fofana ka bɔ Nadani bɛ Siribala commune de fɛ mais a bɛ ɲɔnɔ cercle de la an bɛ don min ko bi an yɛrɛ lafiyalen tɛ fiyewu jariwale tigilamɔgɔw fɛ k'a daminɛ malo kamalen la ka na se sisan ma u y'u da an ka forodaw la k'an ka malo tɛ sɛnɛ an y'an débrouiller ka minnu sɛnɛ kun o k'olu tɛ kan fankelen tɔrɔ kungo kɔnɔ fankelen nana so nin waati laban ninnu na u bɛ ka mun k'an da la an y'an ka jaba yɛrɛ minnu dalen don dɔw taw se la dɔw taw ma se fɔlɔ olu yɛrɛ minnu zeniw daminɛnen don kun n'a m'u da an da la olu tɛ se fiyewu ka na don dugu kɔnɔ a tɛmɛ n'u ye mun ye forow kɔnɔ u bɛna mɔgɔw de giri jaba minnu zenen don k'olu ta ka taa minnu ma wotoro kɔnɔ ka wotorow jeni ka mɔgɔw ka minɛnw jɛ ka taa n'u ye donso minnu dugu kɔnɔ olu bɔ k'u mangɛn tugu la u bɛ t'u da an ni bɛnwala de cɛ waati bɛɛ ka mugu ci ka na dugu kɔnɔ tile kelen tile fila i b'a ye u bɛna mɔgɔw giri ka bɔ foro kɔnɔ ka mɔgɔw ka jabaw bɔ su la ka taa n'u ye mɔgɔw kɔni sen b'u tila ka b'u bolo a bɛ ka taa cogo min na a bɛ k'an kamana yɛrɛ da dun tellement que an ni sen bɛ ka da an kunna cogo min. lakanabaw tɛ yan. lakanabaw tɛ yan nɔ lakanabaw nana dɔw ye dɔgɔkun kelen kɛ de b'olu taara an ma lakanabaya ɲɛna u bɛna marifa ci mun kɛ an b'u wele bila u ma ka dɛsɛ u b'a fɔ awɔ an bɛ k'a ɲɛɲini sisan an tɛ kunnafoniya dɔn an na an kɔni bɛ mun ɲini Mali faamaw fɛ u ka ɲɛsin anw ma u ka anw lajɛ lamini commune bɛɛ lajɛlen la anw dɔrɔn de sɛgɛn b'an na an ko k'an tɛ taa bɛnkan da gɛlɛya yɛrɛ mun an kan n'a kɛra minnu ye bɛnkan ta olu lafiyalen dɔɔnin ye an mun fan bɛ Maliko la an ko an tɛ Mali faso de janfa an tɛ drapeau bila an bɛ don bɛnkan na minnu yɛrɛ fana ka bɛnkan ta olu lafiyalen dɔɔnin an mun fan bɛ Maliko la. n'a tora tan ne yɛlɛma ma don a la sinon ko gɛlɛya anw fɛ ka se fa danna an filɛ kalo min na ka se kalo kura ma malodayɔrɔ la sɔmɛ baara de kan ka daminɛ kɛ kalo kura kɔnɔna ninnu na an kɔni bɛ mun ɲini Mali faamaw fɛ o k'anw dɛmɛ ni dɛmɛna sɛbɛ pour que an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min na sinon anw découragé yɛrɛ yɛrɛ de. an balɔden k'a fɔ ni tun ye Bakari Fofana ka ɲi ka bɔ Nadani a y'a fɔ cogo min na maa fari fan bi dimi bolo cɛ ban ye yarabi Ala ka basigi lafiya Ala k'o sabati n'an bɔra Nadani
o hukumu kelen kono na mi basketball ya bibina kana ka do ka fo komini mariko ale yorowla nyono marabolo du gele munumbu kambi mi ka do ka fo ambalma ke do yi ale kuma na Siri Kulubali ka kuma barala Siri Kulubali nyingali kala ayre Bakar Traoré angalame Bukar Traoré ka bo biya ko la gele mu mo nga kram ko gele ga chan doni anga fo ofisi mu nya na nga program no de nu kena ga glatari bas la ni kena duru dari su na ngwan jigna nyoko na furu de kena tu di tari kena duru de da mo bulu ga muche bo anga famia na nga jate la sika ni ofisi mu ko yoro en baraka ke tange fuga ma shonde uli ka nga furu ko na nu di kari kena ga yoro la ni ama baraka yoro ko ni soro ama ko di la fiya muna ama ke da soro su bu sekula nga ofisi mu ko na ga kala jate mena ka uli ka du ko dala ke furu nunu gla chugo ma to baro be ke kala o temene ko de gu mumba on kaya fana population ga de gu de banga population de kana kan senga ga sabu jena tige fe deka parce que mu kama an yoro sigi me kulu munu gardi ka fo kwambu lu fe nu kadani angana ga jate benola sisa population de baraka yala kauni fanga blanyo kono baraka kla kan koroma tige aw jonuli an dozo la kawdo dozo munu be nyona ya nan sigile do ka yoro gardi mo ga siga tama ku ga mu ve ma ka ga baraw ke population de wuli me obi do ani fanga ke kun ka kla ga an bine kan senga ke di fanga ma am salia shue mu yanga dozo bada minena mahambe Traoré ka bo B3 la anga sesi bala ugo ko ni yae mahambe minena ko dozo jamane do ko de kama ko mahambe minena ko fama yo mine mahambe ma marfata flagere ko mahambe marfata ka jamana de kuma bo mahambe marfata ki ni bi kibisa ni saya ma boneta dona kasoro doma o ko na ma ko de ala ni ke basigi on si ma brejele ka mahambe kele minene o tise ka damana ko were o on me ala de ko me kira de ko me an wa mi faso de fe ami jamana de ne iya yira ka fo ko sigidala mawo be ka toro ta ga nyeshioma e dun ya yira ka fo fene ko aw marfata wala saka saka sigidala mawo lakana est ce que aw lakana an fa ka se sigidala mawo mawa dugu caman be di ka mine dia were dogo tri betuba ni ya me bi ko dugu caman sigile do akona fo ya fo siribala ko mo sigi na nyono ya dozo ga chesiri do note fama bi se ga munumunu ka yoro glade ne fama ti se ga to yoro la ka fo kwa le bina atiriye ke ke yella kana ke bari dozo la mo ka jija de keme ka to dugu caman sigile do asigi yoro la ami do na ko di na fana klala ga jate mine tugu ko fo aw kan bo an dabolo de ka jarisi ubara ko inga mamu me dugu kono no jarisi o de ga chamu me ko kono wana ko ni la selimu ga la ke fama o ma uka ko nunu sega sega uka ko nyedo mamun barake e juguya kwabi e sengora machi no tara kuma mu vodro e minati datu ko ke era la an wana an senga ni dure an senga na antoro la ay bara ndabo ngani ya jirami to deme de kama ami dugo ko ngala ka basiri na ti jamana ngona ambalada kafoni ti Bakar Traoré kan Siri Kulubali ka kuma barala ka bo komini mariko konela kerene na nyono marabulo do afrato ko na me dugo ke jamana mbasi la fiyo bana sera min fela ka maliblo hukumu konela nambura yi kalabangoro ka fi oluga suku koni ko na ke ka do ka fo ka buli ka ta feno ta ki dugo ka tabla mer flo mi tumbe ko ni olu tue bara damene o mer flo u ko koni go ku ga suku ci ku ga suku fere o mason uye uyo koni ka fere be ka ta ka boy ma ware nana e ka do ko tlala o ta jugal me mer mbe bi ko ta jugal me ka tama fora mer mi ngoka uye fara nyanga gani ga nyefol ka kuna fonda yo ka suku ko ka do ku ga suku koni abi jodi atiga mashikele njovurula ye o senfe mi suku ngona na musula ka kwa nyema ni ya sorbe talike dumbela ka furu muso Fatumata Keita ale kuma me fo ofle santan saba an be digun kono an ga sugu kele men digun kono isa Bakar balo ya an ga sugu ci ka ba jo kalo woro ama jo an ga sugu ci santan saba de an be ka welewele madake mali cena muso we ka welewele madake mo ma kuma fe an goni fana be ka yini surasi fanga nu fe meri kura mi fana na le flan kuna isa Bakar balo ya blaram na uta jugara no tai basa isa Bakar balo ay sugu be fere ka bedu ce kura amadu ni jara fana nana ana bena kane jon wala na kumbe ka ko ke kanya ne ra sigile me malu kene kan kumal na basa ce kura amadu ni jara ye kuma fen fo an ko hakilla ka no berike abora ya no ka fo kapta tractor sangana kana anga sugu bechi ka anga sugu ke étager mali mu me anga sugu nyokonte bo ka daw kala ka boyen no ka ta sapeur pompier yini kana sapeur pompier welelen kana tuguni immeuble fen fle kala bando ndala be balo na ka mokota mer corona ka mokota uko ko bina immeuble bechi ka bebo andala chekura amadu njara ufo ani sapeur pompier mo fena oluko ki ma woro kuru me flani ni ya me cheli bakrai dondare tala fo dondare ka kan yere taina ni donda kran anga kala bankoro sugula o de ka sa immeuble do bechi nu bora daba woro ni wora ma soro nani nyuma bechi ko voilà akoko boko mina nana aya ngwele antara ka ro la yin nyoyin ayi mina wirana ko mina nana ango aiwa
Bango ni kame mima sugu bere bechi akoko problem tala kima kura sugu beka kabe sugu bere chi ango ko sugu misani mun fana be sugu tanu flami fana be no ko franga sugu central ka olu fana be bala de akana sugu nu fere ale re de ko mo sika na mo sugu la ni mo ko kabe sugu fere angamba ala yake an sigile mbola jaja ale re baka sugu fere chemani sugu mi flani ayo ban fere la o kera sisoe are ken sugu fana o fana kera sisoe u yere de abeka fere u yere de made bo sugu fana ani francika do olu fana bala asugu ntaka damu de an woni kambe an kalabanka chemana musoma bebe kunchugumna ani kalabankora dugutigu an na kunne kana kuma nya fa o fana ka wule bigo man blani wele madala surasu ka nya an fana maka hina auna asimna ka jamau uka hina auna ka laje sungal kono na ina an sagene do uka ke alaka maka ke kira kama kanya auma non ta amuso ye dokere kesa taw bauna fala taw de be sugu ngono sugu ti na isa bagari balo yanga sugu ti domna do taru ku fa lu mana fala umuso bana ubu joga lugan se sara ku de umbalo ku de ngwa ko lisara an santan saba an be kulela u banen no ka na je o tmara ante maliyewa surasi fanga nana no go nganta la janga wuli an ta se surasu fana ma no lu fana sara ka na je yen santan saba ke kulela ni mo ma kuma fe ani duguti lankaw akala je ka kuma an fana fe ka na je aka na ke dogere kama ambe ka audio ni munu labalo ku de ko la ku ko ko sara sininya sigi de lu fana na yaw miro lu fana da aka nga hinana ambalo den ka foni tu madame Doumbia Fatmata Kita Kanye kulu mimbe jago kala utogola kenena sugu ko kungani o sinamali o nyema mimbe ni asoro talika Mamadou Doumbia la le rek mam fo ko inti fe ofle amba ira ani jarabe nyogona amena parce que ame nyogona muna jara ya ira ona ko ni baro barabe ke sugula kabe na ni sugu de bake angote problème ni jara e ko tama en fait anana me ronga me fembe ga jara ko kanga association yere nyogonte nyogona kabe na en fait ayra ko tuma be kabe na ngai ron participer o asura sigit man do mairie ala yana ka ke mairie anana on fait ko na le sigira be sugu joka bampe kaba donta ba bota an ye balo de kele pour que jala ka sigi an ga mo tara kaso la jara no fe kata kaso la ka tribunal ke jara no fe jara sigile ay ko kana be ama bene wallahi ay sugu be feri abe dlamini sugu kontew ayo be feri fo ay nyamana ta ka tutala ay sugu feri fo ka sugu banga do kaburu dona menna sisa anta ayo de joli damine mo ko be feri lila no nana ka tu ka sugu la yakli be sigia an gliti se ka sigi ka do ko jara be na fende ke mimbe on wasabilu an yere fe jara ka bu yere di jara kanga sugu tui na be here fe aka sugu tui na ti here fe aka sugu tui amba ni autorité fe ni e bogo fla ni bogo samana wallahi abella kali malikono abella kali parce que antina dombli tange nam la tige soro ko sugu ye sugu dun tai anti donde ofma amba ni befe jara afena ga sabali aka segingo de kan nama sabali nama segingo nanye fen fe kezi abado kokobe sugu kongone no ka jara kono jara sabali odi dagadila imiri inana domina on fe kangi deme imiri inana domina on fe kana ta sugu laje imiri inana on fe domina kibe tracteur sanga sugu chi imiri aramadi miri de kainde ni ma miri amai etlala ka ko bekauna dara kana ke fitri wale sugu ma mai ni kara fitri wale sara jana madi an fene me jana madi ku an balona ka foni tui Mamadou Doumbia ni tuale Kanye sinamali oluka manyema mimbe kranina kalabangoro sugula ni tuale Kanye ambe dugo ke alaka ko bla benyonya mene konala noche ni ko bolo tigara ka chumbo wadinga konala akoni ngera mambi akera maminta do ika do abika kamana gwa nga boro yoro inde funana de ambe dugo ke alaka klinyu manda mabasi lafia ala ko sobatanga jamana konana nambura ye ambala dan ka foja ko kelawu ulu ye franyonga bado ke niya soro mingira jirigurunje na fra jirigurunje o segu sido ane bazando ye segu to flo de jirigurunje o kera sigi bado ye sigi ba miniya soro kera fere jumede kanga tika jago eren yakubali muni kanga ke jago kere ambala dan ka fa bisika sanzoro choko jumede la ka jamana ni ka sega ta menengona na menembi niya soro bale ile bi yere yakona na jago kumukona na o sigi senfe mi ka do jago kala ka nyema mimbi kera ne ya soro ale ka do ka fa maju semparae na lebe ka do ka fo kenane ka do ka fo nyema no na blala folo maju sembara kuma me fo ko senfe ufle para nge hakla chaka bodu pour que malikura ambe kanga wuli ka njo malikura ko ina pour que malikura nga seka avancer wakati serasa ambe ka je ka mbolo di nyoma pour que malikura mbe seka sabati hakli jagama kunkera panelin konnana anya ke papier nun fara nyonga amena tlatukuni ka hakli jagabo ke papier nununga na ya hakli jagabo papier nga amala je munga ngata ani mu mangata ni munga ngata amo ke papier
ka ci jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ a ka da anw ye an ka développement ka taa nin sira kan n'o ye bayɛlɛmaniw ye quoi pour que Mali bɛ se ka lafiya cogo mun na sanni feere cadre kɔnɔna na i mana mɛn i bɛ taa fɛn ta ka na a t'i bolo yan de donc n'a b'i yɛrɛ fɛ yan directement i b'a produit yan i b'a consommer yan chambre de commerce y'a hakilila ta mais chambre de commerce ta tɛ kelen ta tɛ quoi c'est à dire nin ye secteur privé ka baara de ye an kɛlen ka hakilila ta an ye secteur privé leader bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ jɛra ka nin hakilila nin ta k'a fɔ bon vraiment wagati dɔ sera sisan an ka se k'an ka jamana kɛ bayɛlɛmani jamana ye ni taara kɛrɛfɛ jamana ninnu na n'i y'u lajɛ u démarrer la quoi donc an fana kan ka démarrer nin wagati la an bɛɛ lajɛlen de ka hakilila don nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ mais hakilila b'an na ni ala sɔnna ma an bɛ fɛ ka kɛ Kidali fana inchallah kuma laban min bɛ ne fɛ vraiment kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa ni da kelen ye jumɛn pour que Mali ka se ka yiriwa an balana ka fɔ ni tun ye Maju Sɛnpare kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi ni lafiya jamana in yakubayali k'o tɛ sabati ni jago ma yakubaya ala ka hakilila ninnu ni k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni sugula dunnu la kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye maa minnu bɛ yen n'olu ye dagwaraw ye dagwaraw olu kɛ dɔ ka fɔ faraɲɔgɔn dɔ kɛra o faraɲɔgɔn yɛrɛ n'i kɛra dagwara ye o kana se k'i bali ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɛcogo ɲuman na kalan bɛ d'u ma wa tɔgɔla kalanw olu baaraw bɛ ka sigi sen kan jamana fɛ o min bɛ sen kan min ye an ka ministre min ye n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma Dede Usmani ka taa se a maa dɔw ma o kɛnɛ in sigira o senfɛ ale ye kuma min fɔ ka taa se maa dɔw ma an k'u ka sira lamɛn. A gouvernement ka engagement premier ministre tɔgɔ la président de la transition tɔgɔ ma ministre de la santé tɔgɔ la ani ne yɛrɛ ministre de l'éducation tɔgɔ la n'an seko ye fɛn o fɛn ni ala ni kira jɛnna n'a ye an b'a kɛ parce que an fana ye denbaw de an fana ye denbatigiw de aw ɲɛ b'a la nin ka bɛ an bɛɛ kelen kelen ka du kɔnɔ donc an ka laɲini de tɔw bɛ furakɛ cogo min na nin denmisɛnnin ninnu fana ka se ka fura sɔrɔ ten tɔw bɛ kalan kɛ cogo min na nin denmisɛnnin ninnu fana ka se ka kalan kɛ ten donc an ka jɛ ka bɛɛ di ala ma. Autisme ye gɛlɛya ye min bɛ denmisɛnninw sɔrɔ min u dɛsɛ fɛn caman na mais a bɛ se ka kɛ fɛn saba ye a bɛ se ka kɛ kuma ta fanfɛla u tɛ se ka kuma ou bien u bɛ se ka kuma mais a kɛcogo tɛ ɲa a bɛ se ka kɛ u kɛcogo a bɛ se ka kɛ u ni adamadenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na o gɛlɛya olu tɛ se k'o faamuya donc ni mɔgɔw gɛrɛl'u la u b'a sɔrɔ k'a fɔ ko danfara b'u ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ komi an bɛ hakili jigi de kɛ kuma bɛɛ walasa mɔgɔw bɛ se ka gɛlɛya in faamuya cogoya min na donc filimu ja b'an bolo an bɛ min yira min b'a to mɔgɔ caman bɛ se k'a ye ka tila ka faamuya don autisme ko in na cogoya min na. mɔgɔ si ka n'i jigilatigɛ denmisɛnnin nin dun ta min filɛ nin ye denfaw ni denbaw u ka n'u jigilatigɛ ni min ye den ye min ye u k'u sigi k'a lajɛ kosɛbɛ k'u observer kosɛbɛ k'a lajɛ fɛn min ka d'u ye kosɛbɛ u k'u encourager o sira kan n'u ye fɛn min daminɛ a kana kɛ u bolo problème ye dɛ u k'a to yen parce que min ka d'u ye u bɛ segin a kan ka segin a kan. an balada ka fɔ ni tun ye ministre ka taa se maa dɔw ma fɔra cogo min na den kɛrɛfɛ o kana kɛlɛ o kana ta ka ɲɛ suma an bɛ dugawu kɛ ala ka tila in sabati n'an bɔra ye session dɔ dayɛlɛla an ka jamana kɔnɔ na kunu o tɛ dɔ yɛrɛ dɛ CNT baarabolo minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u kan ka baarabolo kura minnu bɛ yen ni k'olu sigi sen kan o kɛra faraɲɔgɔnba in kun ye min i ka dɔn CNT ɲɛmaa n'i y'a sɔrɔ Maliki Njawa ale ye kuma dɔw fɔ a ko senfɛ o min fɔra Abakar Siriki Fɔnba ale tilara ni ka se ka kuma ninnu ni ka se k'u yɛlɛma bɛnni kɛra mun kan ni ko in kun ye fɛn jumɛn de ye Abakar Siriki Fɔnba CNT kɔnɔ ale ye kuma min fɔ o filɛ. bi kɔni kɛra an ka session dayɛlɛ de CNT kɔnɔna na kuma daminɛna ni foli ye ani waleɲuman dɔn ka taa gouvernement fan fɛ ka taa premier ministre fɛnɛ fan fɛ mais kuma commencera ka tension yɛlɛ dɔɔni fo ka taa se CEDEAO a ko CEDEAO kɔni kɛra jɛkulu ye minnu ma hinɛ n'u ma makari k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ni Burkina ani Laginɛ u bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ olu ma se ka foyi sɔrɔ fo k'u ka sanction tɔw ko ka dɔ fara u kan a y'a yir'u la k'a fɔ ko min ye anw ka jamana kɔni jɔli ye ko foyi t'o bali bilen ko CEDEAO k'a bila a kunna ko Mali vaccinera ka ban gɛlɛya in kɔni a pikiri de kɛlen don a na wa an jɔlen bɛ k'u ka ɲɛmɔgɔ la k'a fɔ Mali kɔni bɛ ka kɛlɛ de kɛ kɛlɛ min b'an bɔ kɔnɔna na. an balola k'a fɔ ni tun ye Abakar Siriki Fɔnba kan ye CNT ɲɛmaa ye kuma minnu fɔ olu babaw fɔli kunnafonidaw ɲɛkɔrɔ an bɛ dugawu kɛ min da ka di Mali la ala ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ o ye ka dɔn k'a fɔ bandaw tile la ale ye monument yɛrɛ ni ka se k'a bila sen kan maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye gɛlɛya sɔrɔ fasoko la n'olu kasaraw ni olu siyɛlaw la k'a kɛ ka ci ka tasi bila ye o monument min n'i y'a sɔrɔ o baaraw sigira sen kan
mi ka ka fɔ ministre Omarou Diarra ale taara ka taa jiri feere da o sɛlɛ o monument in sanfɛ o senfɛ ministre Omarou Diarra kuma min fɔ senfɛ o filɛ an bɛ ala tanu bi donba ye ni monument in a dilanna maa min tora fasoko la n'an b'u wele ko Seydou Fure président de la transition bandaw fɛ nin y'a san fila ye donc o la nana jamana faama tɔgɔ la ka na fleur bila k'a kɛ basi bila ye ka ɲɛsin minnu nana fasoko la sabula depuis san 2012 jugu nana bin jamana kan ni janfa kɛlɛ ye n'an k'a ma terrorisia civil tora la continuité tora la an tɛ ɲinɛ o kɔ anw bolo Seydou Fure de don wa c'est le héros national donc ɲinɛ tɛ se ka k'u kɔ cogoya si la an y'an profiter ka musée fɛnɛ lajɛ ka taama dɔɔni an ka kɔrɔlenw kɔnɔ sabula ko dɔɔni fɔlɔ yɛrɛ dɔn ye ma se k'i yɛrɛ dɔn ni t'i ka kunu dɔn sabula ka miiri kunu na o b'a to i bɛ bi minɛ cogo dɔn ka sini ɲɛsigi an balona ka fɔ ni tun ye ministre Omarou Diarra kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ min da ka di an ka jamana yɛrɛ bɛɛ la k'a bolo sababa minɛ kɔnɔ la n'an bɔra yen k'a dɔn k'a fɔ doyilakaw fɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana kɔnɔ na sariya suma yɛlɛmani ko kuma minnu tun bɛ sen na jamanatigi ye ka kuma bila ɲɛma wele ni ka se ka hakilila di u ma u bɛ se ka taa baara in kɛ kɛcogo ɲuman na cogo min na o min baaraw sigilen sen ka jɔlaya yɛrɛ k'a fɔ k'olu tɛ kɔ ye kabini kunungo fɛn fɛn ma daminɛ i ka dɔn k'a fɔ jɔla n'a fɔra ko ka taa fɔ ka dɔn baara in kɛ ni jɔla n'a ma kɛ jɔyɔrɔ sɛbɛw la a ti kɛ filanan olu ye fara ɲɔgɔn kan joona joona ka se ka wele bila ka binna bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛfɔliw kɛ baara in kan ka kɛ cogo jumɛn na ni u labɛnnen bɛ ka kɔnɔ cogo jumɛn de la u ka ɲɛfɔli ba ye u ka marabolo ɲɛmaw ka taa se ka dɔn k'a fɔ jɔla a mara kɔnɔna na cakɛda fɛn min n'i y'a sɔrɔ u ka baara ɲɛsinnen ɲɛ taama u ni baara yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan sira minnu sɔrɔ kɛnɛ kan an ka dɔw lamɛn mun nana fɔ jamana ya n'a hakilila jama fana faamu wɛrɛ a mana fɛn o fɛn fɔ an fana an b'a su an tɛ jɛn n'a ka maloya ko an b'a fɔ jama ye ka expliquer jama ye ka ɲɛ ni mun ma mun faamu o ka gɛrɛ an na ka ɲininkali kɛ mais an fana ma mun faamu an bɛ gɛrɛ gouvernement la k'a ɲininka pour que ka mɔgɔw bɔ fili la. président de la transition Assimi Goïta a ye ka an ka laadalamɔgɔw ani gouverneur bɛɛ wele Bamakɔ ka taga kibaruya di an ma constitution kura kibaruya a ko a ye mɔgɔw bila baara la jamana yɛrɛ ka laɲini kɔnɔ o baara nin kɛla a tɛ se ka o baara nin bila référendum na f'a ka a bonya da an ka laadalamɔgɔw ani gouverneur kɔrɔ donc an wele kun tun ye o de ye kalo tile 20 ala y'a kɛ a kɔnɔ kumaw ɲɛfɔ an ye an y'a kɔlɔsi k'a fɔ depuis forobat conseil min kɛra n'o assise nationale ye depuis o tuma laɲini fɛn o fɛn kɛra an y'a sɔrɔ o laɲini bɛɛ bɛ gafe in kɔnɔ o tuma an tɔ ye mun ye sisan an ko ko président an b'i fo parce que an ye min ɲini fɛ i y'a kɛ o tuma ala sɔnna an bɛ taa kɔmasegi kɛ an ka mɔgɔw ye. an balona k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kɛ jɔla a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ min da ka di mali la ala k'an ka jamana bila sira kan n'an bɔra yen min kɛra o minisiri bɛ n'u ka baara ɲɛsin bɛ diinɛ ko ni bato ko sabatili ma olu ye dɛmɛya dɔw kɛ ka ɲɛsin an balima kerecɛnnakaw ma ɲɛna n'a ma ɲɛ k'a fɔ an kun bɛ ka dɔn k'a fɔ bange kan ni ka dɔn k'a fɔ o baaraw yakubali yɛrɛ ka se ka kɛ dɛmɛya ka ɲɛsin i n'a fɔ b'a kɛ san san cogo min na o baara min bɔra ka kɛ minisiri bɛ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka minisiri yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ bandugu ko ni diinɛ ko ma o sɛbɛn kan ni y'a sɔrɔ o ma o ma cɛkɔrɔba ma fɔlɔ kɛ ne ka denmisɛnnin ba ye kuma min fɔ a sen fɛ sugunɔgɔkaw fɛ yen ne ye maire ka danga ye fɛn ɲɛna musolaka dɔ ale ka dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya dɔw kɛ sokolo yɛrɛ kun kɔnɔna na o dɛmɛ sen fɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye dɛmɛ a kɛnɛ kan maa caman bɛ yen minnu ka nisɔn yira ka taa se ministre Umaru yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan minnu ka nisɔn yira sen fɛ an k'u lamɛn. sunkalo ye hinɛ kalo ye a ka kan ni ala ye dɔɔni nɔgɔya min ye i ka hinɛ fantanw na ani nujerakaw la an kan ka hinɛ maa 50 de la ɲinɛ sunkalo kɔnɔ ni min se kɛra min ye mɔgɔw sɔncogo tɛ kelen ye. ne ye dɛmɛ sɔrɔ sisan a diyara n ye a bonyana ma an bɛ don min na ko bi gɛlɛya mun bɛ an kan mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'a kanu k'i sɔn a sara t'i bolo vraiment an b'u fo u y'a bɔ ɲɛfɔlɔ min na ala ka n'a ta yɔrɔ lankolon yan ala ka nin kɛ belebeleba ɲɛbila ye
ngale yukam jabi nge fondi se ka ko ba fula ka tan ka wale ma do na malone ka foni ti ma do kanyi kata se deme ke ba kata se ma do ma ministre Umaro kata se ngumbre ile ma be gen so irate fe ambe dugo ke ala ke ni na woni kanu yakubaya nya fwaye shenchama ni akadowa de bi jeche ni jama jira ka daje twika abi nyigi nambe ya siku kenyoni akachana gelai abi fwana ala kwa klinywa dama nambora yesungole kletan sabasrobi fina etan nani shui na flag mene malki dambe ngolo chutanna na ambodela anabla e joko segi haraka an kilo le fata kala ko ba ida ja rasulullah kala fata sala bana chen wolum flan kul wallo kala fata sala bana chen wolum flan di mana flage islam la mana flage islam la mana flage islam la salamu mana blasa ibi toroka go ki yere o du wode pleni allahumma la tu'akhidhni fihi bil asarat wa aqilni fihi min al khataaya wal hatawat ولا تجعلني غرضا للبلايا والآفات بك يا إنت المسلمين ودو بمنا نافله دي على إكنا نمنة كرندكم أن تلونكم روما يتمونا نزوم ولنكونا على إكا ني ورطو كبو نمو بلجين على إكنا نكلا جنيه أنا بلو أن توركوما نزوم ولنكونا على مي lamu buya bai niye susanana anamla na alaka ani sawababe ambe dugo ke ala ko dugo mene soli ka to musaka ka rabbi ala abika ka gele ko nala nga ala nyamba bele yele da ala ka gele ya rabbi afral masar mani bulaga gele bele yele bampew nambora yi amita jamana ko kana na umda bele bombe bolo akarama wanta kungo jamana ka fenni sudan de sidi ale sorla ya ko sira kungo jamana ka kaddo nyere kera na kungo dugum be boli ko goma sorla sila kanu no sira yino ajira la ka fo ko sorla sila kanu nyere ku pakya bitaka ma binani anduru nyokona ni wati na ulika jobe sena kungo o ko fe amta la gine jamana ka fenni kuran ko gele yayi ko be la gele jamana ka ambi ko sebe kera na la gine marabolo mi me wuli ko kanga ni wati na dugudon chamambora le ni sifiu kwa ulika joke ko ne soko ya gira jamana marabogola ni ali bi femme kurango gele ko bembi o ko fe anta senegali jamana ka makisal ale wele bla fanasi no ma ku kana talike femme jamana ga yera ma horonya sa kumbe no rebe be bi ma masi kalo kile nani ma ku kana o yere o san kumbe seli ku kana o nyene maya femme fangasi no we ulu ya gira ka fo jamana funtiki makisal la ko lutina ye keneka yella senke o ka dan 37 do kono o ko fe amta Algérie femme kuna fuli dila doye san duru kaso nyokon ale dira ale mani kuna fuli dila nyele ni ata galaje ko kuna fuli dila ka ton ko onyama ba ko ale do Algérie ajira la ko san flaka so ko bina ka bo aka barisa ni ata galaje ko ajala kilen kundu ko femme ko kama do ye ka kuni uluka na polo do mi kadi jabara ni so do ma femme adama dunka akena pasali toyi ulu chama ya jida ka foku ma jeni nyangilini ame do ke ya rabbi ko me kuna fuli dina mne ka do kasula uto nyuma ye jamana na an kana mo ganti mi soro ni doy ambe dugo ke rabbi ala ka bele no ya foto mena kuna fundla ka fuke o jamana bla na gashi mene ko nala